tile fila tɛmɛnen na dugutigi dɔ denkɛ ma minɛ min bɛ ka taa dumuni d'u ma kungo kɔnɔ o kɛra u y'a n'o cɛ alimami fila ma minɛ o donc est ce que o an ka finitigilakaw bɛ se ka taa dugu bɛɛ faga ayi bon fɔ ka wolomali kɛ tiɲɛlikɛlaw ka bɔ olu bɔ ɲumankɛlaw la yaasa ka se k'olu de sɔrɔ bon o de kama i m'a ye ne ka kuma caman ne tɛ n da don armée ka baara la parce que n tɛ sɔrɔsi ne tɛ se ka kɛ ne tɛ se ka lakana ɲɛdɔn ka tɛmɛ sɔrɔsi kan mɔgɔ minnu b'a kumaw kɛ bon fili baara de don a kɛlen b'a fɔ aw filɛ aw bɛ ka video aw bɛ k'a ka filmeli min kɛ de ne t'a ɲɛdɔn n'i y'a jan san dɔrɔn b'a kala cogo min na o y'aw ka baara de ne fana bɛ minɛ e fana t'o ɲɛdɔn donc lakanali o ye finitigilakaw de ta ye dɔw bɛ yen ka daminɛ Mali kɔ ka fɔ Mali kɔnɔ munna u tɛ se ka mɔgɔ caman ta munna u tɛ bɛɛ ta siɲɛ kelen olu de b'a dɔn u kan ka kɛ cogo min donc n'i y'a ye n bɛ k'a fɔ essence ko in filɛ nin ye a gɛlɛya essence ko gɛlɛya a gɛlɛya n'i ye kunasi ni kan in bɔ a la an ma kunɲɔgɔn fila kɛ ayi o bɛ fan bɛɛ fɛ o bɛ fan bɛɛ fɛ maintenant n'i ye kunɲɔgɔn ta ka lajɛ kunɲɔgɔn fila a kun ma ban wa parce que hali minnu yɛrɛ bɛ kɔfɛ n'u bɛ ka nin baara jugu kɛ n ko olu fana bɛ essence in de ta a kun ma tigɛ o la wa an m'a ye kun famana ma bon donc a dɔnnen don ko in min b'a jukɔrɔ fɛɛrɛ de bɛ ka ɲini a la fɛnɛ k'a lajɔ o de kama ne y'a fɔ n ka kuma la n ko maliyɛn k'u sigi n'a ye kuranko ta kun tɛ nin yan u ma essence ko ta nin yan ala ka n'a cɛ jan hali bi dɔwɛrɛw bɛ na nin yɛrɛ bɛɛ kɔfɛ sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ y'a fɔ mais an bɛ adaptation kɔrɔ ye mun ye n'u ye kɛlɛkɛ bolo min falen an bɛ tu nɔfɛ o kɛlɛkɛ bolo kura la fo ka taa u dɛsɛ don mais ko ni mɔgɔw ma labɛn ko ni min ma labɛn k'o bɛ se ka taa ni min ma labɛn o ka taa min na maliden dɔ ka fisa dɔ ye yan dɔ e m'a faamu o kɔrɔ t'o sa o kɔrɔ n'i bɛ siran na ne min y'a kuma fɔ ne yɛrɛ bɛ se k'a k'a su dɔ ye o an bɛɛ bɛ se ka sa jamana bɛ kɛlɛ de kɔnɔ fo nin de ka jɛya bɛɛ jamana bɛ kɛlɛ de kɔnɔ bon ni mɔgɔ min de bɛ siran na e tɛ kɛlɛ fɛ taga yɔrɔ wɛrɛ fɔ yanni an ka tila kɛlɛ la kuma in kɔrɔ o de an n'a bɛnnen bɛ kɛlɛ de kama parce que minnu b'an kɔ u t'an to yen fo u ka dɛsɛ de bon mun b'u dɛsɛ fan fana kana kɛlɛ bila olu ma fɔ ka nazarakan na ko la vie est un combat ceux qui luttent sont ceux qui vivent ko diɲɛlatigɛ ye kɛlɛ ye ko mɔgɔ minnu bɛ balo ko ye mɔgɔ minnu bɛ kɛlɛ kɛ yan donc an bɛ kɛlɛ de kan sisan wa kun y'o de bon ni mɔgɔ min tɛ kɛlɛ fɛ e bɛ se ka taa yɔrɔ wɛrɛ ne ka kuma in y'o de ye dɔgɔyama tɛ dɛ a fɔ kun ye mɔgɔw k'a faamu de k'a fɔ kɛlɛ in an n'a bɛnnenba kama u bɛ ka don an ka mɔgɔ minnu na k'an bila nin ko in kɔnɔ olu k'a dɔn ko an labɛnnen bɛ kɛlɛ in kama fo ka taa an sa don kuma in kɔrɔ o de bon ni mɔgɔ min de ma labɛn o kama walima i bɛ siran i bɛ se ka taa Guinée i bɛ se ka taa Sénégal walima i bɛ taa fɔ tubabu la yanni an ka tila la minnu bɛ jajugu ninnu fana partager i n'a fɔ i da tun y'o kuma la i n'a fɔ u bɛ gɛrɛnw na surtout an ka citernes mana jigin k'olu jaw ta k'a partager diɲɛ kɔnɔ yala e bɛ se ka mun fɔ olu fana ye nin bɛɛ ye kodɔnbaliya de ye o nin bɛ nin ne tɛ dimi mɔgɔ nin kɔrɔ n tɛ jigi la nin bɛɛ ye kodɔnbaliya de ka d'a kan e bɛ ka ko ta k'a dɛmɛ i n'a fɔ hali an ka jamana kɔnɔden minnu bolilen bɛ u bɛ kɔfɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen a la minnu ye jamana in mara ka kɔrɔ olu bɛ ka wari di an yɛrɛ jeunes dɔw ma ka jamana buruja nin bɛɛ ye kodɔnbaliya de e bɛ nin ye siya jumɛn na ni maliyɛn tɛ an kana taa nanzara la Afiriki ta k'a lajɛ farafinna jamana ta i bɛ nin ye siya jumɛn na ni maliyɛn tɛ bon o de kan ka yira maliyɛn na k'a fɔ mɔgɔ dɔw de bolo bɔra ko la a b'olu kɔnɔ k'olu de tun ta ye Mali ye an tɔw b'a kɔnɔ luwanse la n'olu tɛ a mankan tɛ ka kɛ wa olu pɛrɛlen bɛ ka ko bɛɛ kɛ yaasa kana ɲa n'o tɛ e bɛ se k'a bila i ka jamana contrôle la cogo di i bɛ se ka bila i yɛrɛ ka jamana contrôle la i wolola yɔrɔ min ka mɔgɔ i faniba bɛ yɔrɔ min o tɛ kodɔnbaliya ye donc an kana jugu la an ka aladeliw ye quoi o de ko don ko i bɛ to ka politique kɔrɔ siɲɛ kɔrɔ ninnu n'o ye mouvement démocratie kɔrɔ k'i ka kuma ka fara olu ma trop ko dɔw bɛ yen k'i b'olu fana fɔ par exemple i ye misali ta Zumana Sakɔ kan komi su kɔrɔ an tɛna n bɛna bɔ tile fila in na ka video dɔ k'o kan Zumana Sakɔ kelen tɛ o min bɛ balolen Aminata Dramane Traoré an ba bɛɛ b'a dɔn o ye mɔgɔ ɲɛnama ye a ma ale kuma militaire kɛ san damadɔ k'a fɔ ko non ko nin ko in bɛ cogo min na ko kalabanca don a t'a la o an ba n'o ye Alifa Umaru Kunare yɛrɛ muso ye n'o y'an ba ye Adamu Ba Kunare o yɛrɛ m'a fɔ Alifa ka san 10 laban ko démocratie ma foyi ɲɛ a kan bagan mɔgɔw kɛ i n'a fɔ bagan ka taga voter wa o livre tɛ yan ministre premier ministre wɛrɛ sara yan Zumana Sakɔ cɛ Ala ka hinɛ o bɛɛ lajɛlen na Sékou So ma démissionné yan Jango Sissoco Ala ma hinɛ n'o fana fo que premier ministre Jango na ka waati ale m'a fɔ a dajɛ la a ko ni olu si bɛ yɔrɔ min na sisan a n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ ani fɛn fɛn bɛ sisan ko vraiment a ka kan u ka nin denmisɛnninw dɛmɛ n'o y'u den n'u mɔdenw de ye olu ma se ka se yɔrɔ min u ka se yan mɔgɔ ɲuman caman bɛ yen koyi a y'a to yen n bɛna bɔ ka video dɔ k'o kan a ɲuman a n'a juguman an b'u bɔ ɲɔgɔn na maliyɛnw b'a fɔ kuma kuncɛ kuma la espace d'éveil conscience aw yala aw bɛ fɛ ka mun de a hakilina nin cogo di yala mun de b'aw kɔnɔ a bɛ fɛ ka maliden kura de dilan wa ou bien qu'est-ce que vous voulez en fait bon maliden kura
tɛna wolo minnu bɛ yen sisan olu kɔrɔla ka ban mais min donnen b'u hakili la o de ka bɔ yen u ka hakilina ɲuman sɔrɔ o de la ko éveil k'a lakununi kɛ o de la b'a fɔ tubabu na ko l'information est la nourriture du cerveau n'a y'a jɛ dɔrɔn ça s'atrophie ni a m'a sɔrɔ dɔrɔn a bɛ fasa ka fɔ kɛ donc f'an ka to ka kunnafoni di mɔgɔw ma mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ an bilalen bɛ sunɔgɔ min na nkalon de don tiɲɛ t'a la o de kama a bɛ fɔ ko éveil voilà